أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أسلموا أم بأوفو farafin den bɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin ye an donkan ye émission kɔnɔ émission min n'o ye seko ani dɔnko ye seko ni dɔnko bɛ sigilen mun kan o de ye farafinya ale bɛ se ka bonya sɔrɔ cogo min farafinya yɛrɛ bɛ se ka valoriser cogo min an yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogoya min na ka sɔrɔ an ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o hukumu kɔnɔ an ka yiriw an ka turabuw an ka kungo kɔnɔfɛnw k'olu nafa an'an ka ala tɔgɔw k'olu nafa ta k'u di ala ka jɔnw ma u k'a dɔn fɛnw bi farafinw yɛrɛ bolo minnu n'u valeur ka bon n'u bɛ se ka ko dilan o hukumu kɔnɔ danbeya ani yɛrɛdɔn o min bɛ anw fɛ yan a ka gɛlɛ i k'o ye anw yɛrɛ bɛ minnu ladege ka caya a ka gɛlɛ k'o ye olu fɛ yen danbe b'anw de fɛ yan n'i yera ko dɔ la a bɛ k'i komi k'i yɛrɛ faga o bɛ anw fɛ yan mɛ yɔrɔw bɛ yɔrɔ la anw yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ minnu fɛ k'an b'olu ka lahalayaw ladege tana ko caman bɛ yen o t'olu fɛ yen dɛ o tuma an ka to an ka minɛn in kɔnɔ an bɛnbakɛw ye minɛ minnu kɛrɛnkɛrɛn k'a choisi ka an bila u kɔnɔ an ka to u kɔnɔ bɛɛ bɛ se ka to i ka minɛn kɔnɔ k'i ka diinɛ taasira faamu paratigi kɛ ka sɔrɔ e ma dansago mɔgɔ wɛrɛ fana ta kan o bɛ kɛ ni kodɔn ani hakili de ye o kodɔn n'o hakili de b'a yɛrɛ la fana hali e bɛ ka fɛn min kɛ ko o fɛn in dɔnniya a n'a faamu k'o bɛ i yɔrɔ o la n baden kɛ n yɛrɛ fɛ kɔrɔ an ka kɛ an yɛrɛ fɛ a n'an tɛ maa wɛrɛ fɛ kelen tɛ dɛ mɔgɔ bɛ k'i danbe fɛ i siya i b'i k'o fɛ mɛ i bɛ kɛ maa wɛrɛ fana fɛ mɛ kana maa wɛrɛ de ta k'a fusaya i ye par exemple e ye farafin de ye e ye arabuya fusaya ni farafinya ye e ye farafin de ye i ye tubabuya fusaya ni farafinya ye o de ye problème ye kolon tɛ ban fosi la kolon bɛ fɛn bɛɛ la wa ɲuman fana bɛ fɛn bɛɛ la kuma ala k'an k'an yɛrɛ ɲuman ye o hukumu kɔnɔ seko ni dɔnko sigilen bɛ mun kan o de ye yɛrɛya ye o yɛrɛya in an y'a fɔ diɲɛ sigilen bɛ fɛn fila kan bi kunu ni bi kelen tɛ wagatiw taacogo la mɛ bi tile diɲɛnatigɛ sigilen bɛ fɛn fila kan o fɛn kelen o kelen n'a dɔn mangera ɲɛnɛmaya bɛ kɛ fankelenma de ye o fɔlɔ o ye kɛnɛya ye a filanan
o ye sɔrɔ ye mɔgɔ min ye kɛnɛya sɔrɔ i ye diɲɛnatigɛ tilancɛ de sɔrɔ ni sɔrɔ farala kan a bɛ fɔ ko karisa ye diɲɛ sɔrɔ 100% na ala y'a bila o minɛn de kɔnɔ bi o tuma ala ye sɔrɔ de min ma n'a y'i jɛ kɛnɛya la sɔrɔ in tɛ i nafa tant que kɛnɛya tɛ yen o tuma kɛnɛya de fana min ma ni sɔrɔ t'a la toujours i b'a ye k'a fɔ kɛnɛya bɛ farikolo la mais hakili banalen don parce que miiri bi caya a ka di ni ka ko caman ɲɛ sɔrɔ a mɔɲɛ tanya kama ɲɛ tɛ sɔrɔ o la donc o hukumu kɔnɔ an y'an sinsin bere kɛ fɔlɔfɔlɔ min n'o ka giri o ye kɛnɛya ye filanan o ye sɔrɔ bɛ se ka na cogo di yala sabu b'o la wa sabu b'a la Allahu Taala tɛ foyi na diɲɛ kɔnɔ ten fo sababu dɔ de ka kɛ min b'a la nati n'i y'a lajɛ adamaden ala bɛ se ka mɔgɔninfin caman dilan k'u bila ka jigin ka bɔ kabakolo la ka na dugukolo kan mais ala ma sɔn o ma a ye mɔgɔw tɛmɛ sira kɛ furu sira ye wa denw yɛrɛ sɔrɔ sira kɛra o siratigɛ kelen de ye tuguni ka na o ye de k'a yira anw na ko ale ye kow bɛɛ bila sababu kɔnɔ i n'a fɔ a y'a fɔ an ye cogo min kuranɛ kɔnɔ kullu shay'an sababa fattabi'u sababan n ye fɛn bɛɛ bila sababu kɔnɔ sisan adamadenw o tuma a ye sababu ɲini a ka tugu sababu la mais hakilima bɛ sababu jumɛn ɲini sababu ɲuman kana sababu jugu ɲini n'i ye sababu jugu ɲini hɛrɛ t'o kɔ a t'a ɲɛ o da ye don dɔ ani don jugujɛ ye a kɔ hɛrɛ tɛ yen sababu ɲuman a y'olu ɲini o tuma na kɛnɛya fan o fan bɛɛ ka gɛlɛn mais kɛnɛya dɔ bɛ yen n'o minɛna cɛ la a b'i komi i salen don mais i ni ma bɔ i la o de ye cɛ ala y'i da ni cɛya min ye n'a bɛ fɔ o ma ko kulusijala ni kulusijala kɛnɛya minɛna cɛ o cɛ la a dɔn i bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ mais saya b'i kan parce que i bɛ wele ni fɛn min ye ko cɛ n'o fɛn tɛ yen o fɛn tɛ ka baara kɛ donc a bɛ komi tɔgɔ de b'i ka cɛya la mais cɛya a tɛ yen bon ni dun y'a lajɛ bi ni kɔlɔlɔ ka ca dɔ bɛ yen ale bɛ taa muso dɔ furu jinɛ sɛtanɛ bɛ muso nɔfɛ o b'ale kɛlɛ ka dabali jugu k'a la k'a bɔ mɔgɔya la muso dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ cogoya b'a se cɛ ma a sabanan i bɛ taa sɔrɔ latigɛ banaw fana bɛ yen olu b'a se adamaden ma lajarabiw fana bɛ yen olu b'a se adamaden ma kulonkɛ dantɛmɛ fana o b'a dɔw se buna hadamaden ma o tuma an ye recherchew kɛ k'an cɛsiri ka wuli ka jɔw kɛ ale bana nasira o nasira n'Alahu Taala y'a latigɛ k'a k'i ta ye i wolola n'a ye o dɔw b'a fɔ ko n'i bangena n'a ye k'o tɛ se ka furakɛ a bɛ furakɛ cogo de b'a la ale de tɛ furakɛ i n'a fɔ tɔw furakɛ cogo ale bɛ furakɛ yɔrɔ de la yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko tonbo dugu delila ka sigi yɔrɔ min mais dugu wulila ka bɔ yen k'a yɔrɔ to a cogoya la minnu n'a bangena ka na diɲɛ na olu ta bɛ furakɛ o furakɛ yɔrɔw de la an fɛ mais minnu ta ye nasira wɛrɛw ye olu bɛɛ lajɛlen n'u furakɛ cogo don an bɛ nin bɛɛ furakɛ ala ka latigɛ kɔnɔ ani ala ye kodɔn ni dɔnniya min kalifa na fo a tigiw b'u yɛrɛ sɔrɔ ka bila u ka minɛn dafalen kɔnɔ mais ni min fana nana k'a ye k'a fɔ e bɛ perese i kɛnɛyali kɔrɔ wala i bɛ perese furakɛli kɔrɔ a b'i komi i ma taabolo i m'u faamu kosɛbɛ
bana dɔw bɛ yen olu bɛ suyi ka taa de fo ka taa se i y'i yɛrɛ sɔrɔ ma minnu bɛ yɔrɔ janw fɛ minnu bɛ yɔrɔ suruw fɛ n'a kɔni halatu b'i la n'a lahalaya b'i la n'i y'an sɔrɔ anw ye jɔn ye ala de bɛ se a bɛɛ la i b'i yɛrɛ sɔrɔ i bɛ bɔ a degun kɔnɔ o kɔfɛ minnu fana bɛ yen n'u mago bɛ diɲɛlatigɛ nafolo la ka se ka nafolo sɔrɔ ɲɛnɛmaya kɔnɔ k'u ka ɲɛnɛmaya falen k'a kɛ u yɛrɛ sago ye bɔda ɲuman teliman kɔnɔ o siraw u caman bɛ an bolo n'i ye fɔlɔ kow lajɛ ka na bi kow lajɛ u taabolo tɛ kelen ye bawo fɔlɔ tile minnu tun bɛ taa dɔnnibaaw fɛ olu dalen danayalen de tun bɛ taa dɔnnibaaw fɛ e danaya ma sera dɔnnibaa ma i ma taa ɛsayema na i ma taa kɔrɔbɔli la dɔnnibaa fana dusukun sabatilen b'a ka dɔnniya kan o sigalen tɛ o la a sabanan aw fila bɛɛ dalen bɛ ala la k'o de y'aw tigi o de bɛ se a bɛɛ la n'aw jɛra k'aw wolo don min na ala t'i k'aw sabanan ye k'a tiɲɛ o masa tɛ ala ye o tuma na bi tile in k'u gɛlɛya yɔrɔ a ka ca e bɛ taara min fɛ yen e yɛrɛ sigasigalen b'a la o yɛrɛ bɛna min baara e ye o yɛrɛ sigasigalen bɛ o la o dusukun dalen tɛ ala la e fana ta dalen t'a la n'aw jɛra k'a bɛ ko min dilan o ɲɛ man di nafolo dalilu tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye dalilu b'a la a ka ca i b'i k'a ye fana jahanama kɔnɔ don tɛ a la den faga tɛ a la muso faga t'a la sitigɛ t'a la ni mɔgɔninfin tɛ se ka kɛ fɛn ye i bɛ fɛn ɲini minnu kama f'i k'olu faga e ka sɔrɔ ka kɛ fɛn ye ɲinikun jumɛn b'o la e bɛ fɛn ɲini k'i ka diɲɛlatigɛ ka lafiya e bɛ fɛn ɲini i ka ɲɛnɛmaya min ka lafiya fo e ka t'i si dɔ di o ka tigɛ ɲinikun jumɛn b'o hɛrɛ la nin bɛɛ ye siraw ye kodɔnna man k'i yɛrɛ kun don a siraw fɛ aw minnu fana b'a siraw kɔnɔ ni jigitigɛ ye aw sɔrɔ n'aw bɛ fɛ ka segin ka bɔ a siraw kɔnɔ a ka hɛrɛ fana kana tiɲɛ a ka to a togo la n'an ye ɲɔgɔn ye an b'o baaraw fana kɛ aw ye bawo sira minnu don an b'u dɔn ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka faamuya di sɔlu ala rasulilahi karim